فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. سورة الرحمن آيات بناني. نعم آيات بناني النور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك بصوب، لك دامك، لك بلوى اسلام يجن، لك فتح من يدك بين على فاكانك ملمك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أبي تنايل كروكرا على فاكان بوشي شيطاننا على كدنا باكا فرلا دوفن. فبأي آلاء ربكما تكذبان. أوا سورة دم دنيني سانجي عليكم تنغسي أيرك سبايا ولي كلمنا أنا كان نيمو جتي جتي الله إن بكو فسا. فبأي آلاء ربكما تكذبان أو ما كان مجمعين بيسا جننا عدم دي قوبو كالوتيا وجي هيركم نمكفو عدم دي كنا كان قودو أبب وفين يوبان يخرويا على فين فو الجنة كنو يبي مثالي دوسرو ولايا منون فورا ومنون فورا هذاك على كريا الجنة موجود أفب بتشك فوكا ساهجل أيوه فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. فمن فورا ولو تفن نوي ده يروج مو فورا دمن مو فورا جلد فورا أدم دير فركل نيماني وفورا فرونيون مو فورا وكمان فمن دو أتشبه كنكا. فبأي آلاء ربكما تكذبان أو ما كان مجمع بيسا جنين عدم دي قابو كالوتيا وجي ولمن خاف مقام ربه جنتان. ولمن خاف مقام ربه كو أبن ما من سرنا أما كيري يريد مكسيني إكتلك من فم مقام ربي أبنا تاج جولي من جد البا مسني كلنا نكاكيري يتفسير كلا كوكما فرانيونغا أقولا صوبودي كوفو كما يربى كروبا يودي وني ما من سرانا أبنا تاج جولي من جد البا مسني كروكا كيري القيامة وني ما من زرانوي كو الجنة سفلا بودي. ولمن خاف مقام ربه أنكما دوين بوميون في. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وكما يوانا لفلن هو لمن أبمغي خاف ما من سرنا مقام ربه أما جوري وكوري أبنا جولي منك أما يقولنا كما عليك لك حديث أبو فقان جلين شتي فن أبنا كني جو كي كيري دلبا مسيورو كاسورو دلم نتينا على سبحانه. أو كما كوني ما من سرنا كوني كو الجنة سفلا بوتي كوني لا هرا كوي أنا يوم نجده
ala bato ngola hara kodu mashika ni nige mauchara siza kalu kauchara ala bato bara nunu la hara kodu de enote Allahu akbar charu bunu me fon fe na soro ko ala ko je ko damadi walma ko je ko de ka girala walma ko adama de rek ka gaya ko je la cikin lafiyar damadi nodo ko nono ko no kundu hali ma kumbi fado ikal lafiya kungoro hali ma kumbi bado ikal lafiya kungoro kadaka beba yini doron yande ka jeida ngani ya kuma dawla ebison hali ka mo were sugandi iraka o la harakodi la harasara yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa qur'ana yofo madina kautan nanai kukume maganga sugandi muhajiruna sugandi u yereka hal ni fen nyaci gelembe u yere hal ni ko gelembu yobla nyumaya adama do muy nyumaya ko mununke ala ban shuka ke baran maka yoro abilla sarade foko kanudu ana la o nyumaya nketo abike sobuye ka nga jela tike fanan ngo ya ambulu nga layini te jende ando bini ka sigalla harakula ko ala kunna na de ko an lafiya ambalu ko kanye cente de بل تكثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى أو بجين ده سكواني على دكاين القرآن النسودي دلوا منهم بقى فوق كما تكا أقفلت كبوالا كأنفلت كبوالا سلا كتا تبارك سورة توكلمان تا سورة إنكونا توكلا ya mimi ngoni vo makala e chenga ni de dado te kelende na ma hakliski ni mi kulo dele doni ni lara ko yambe afoya ka koroko nga ni mi sebe koro fara obina nyine lara koko qur'ana ya fo yi kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna ndama dido odrone do nende ala ko make la haraka o gamunga ani yando aman chesri sadi mo gote mala wala tay doro ere de kilinga lafia bo misali munu nambo lu fo masalan nango ko ala ko nafa beye anga hina nyona na anga balma lawni anga sikinyonya ukanyuma yake nyoye famaka hine fandala no kiranga hina mabija mana kunyi na madi nga fandaka farajonga kanadi karamgoma umandi fandala no gara fandaka jembija go fanda bo kede kwale bike ga ala ko deme lara kama ima kuma famwa fanda baka fanda warni di bwaku ko kari eski be wajulla ni mina ka fari bolo dala ikiyere deme nay ambe ngodo ambe ka barat obo ke mu ngama lahara na do ti gien ko njawlaw tano ni misalu be ta fanga misalu ka compléter ka dafa angana kuma u fangeli num fofoti de ni ay do bi chafinke ka di doma wala ko do ni lahara ko do be gamuna ni lahara kote domi sadono fe mo yu jo ala kirani muruche sallallahu alaihi wasallam mo yu nike ka ala kira kuma bo mo yu nike ka islamaya kuma bo nan ba ko ge ya ko jien ko do ko lahara kote ni islamaya jien ko de on manga to bu wele kana anga islamaya mabde parce que olu ta jien ko ni chama nyana boraka lui organisation chama ke mi buka jeja mi ba to fandonga ke bi koloshi ni mike mama ngata daga dulu dala bi nga akili to here la de ma cha arabi de abete chede
Ada ma de daraja tika Qur'an aya soso daraja bunya utte Qur'an aya soso ikuna nafulu chaya atte Qur'an aya soso atika alaka kuma yelema afana dhribu ankum adh-dhikr safhan an kuntum qauman musrifin kalla alaka ngote bwa nona ko mo ya soso mbado je kadambe bigoyi ka wallahi alladhi la ilaha ghayruhu hannan bebbana alala ni jeyini ni kama alaka layni je lahradi ko Qur'an e odofu ako mo do bala olu be jede yini kabe kira ka sahaba ulu alayni fo ako do be lahrayni ngala e jonun tanu lahrayni naw alay lahrayni naw de tanu de kene kan ko mawdu ngabda be ga do on hakilla wa ala ko yere jende kala fiya jen ko nodoro mado amba fo di bambe ga kigu ya fo fambe ga kuma nyire fo saka bani mado la akumi fo ya ko hali ko ni ibakulu na ifaye wal mani yedu wo ni ni ngeta ko halni la haramanye kibi jen ko nodoro an islamé jen sura na ma la hara sura ta tachine ngo maryama ko jurumu kilena jurumu bisigim bina kenaye amake de abina de yelim bina kabulu kasro ama furu maryama yimun fola ya laitani mittu qabla hada wa kuntu nasiyan mansiya akwal ne maryama kunga saka konni alle kunga kefeniyete maka jetete minga Hasan al-Basri kumbo defo na ay dum sangulu skila ko dum sang ay la harani de ako la harani temma ka dien soro bali ako ne mama ni bedi jema ite la hara soro ite dien soro baraka ko be folo don be wala de Hasan al-Basri ko ba fodi ma do be ga ci ka bo ndambi ma koro de do koy u fora ka koro chien kundo hukuma nga sigi kira ka boama ni sigira ka bo chiema ma wara obi temenai ko yin da made nete aslama la haraku ide alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu'mina ni benga unde mena adi madina kauce ansaru kunna anfi ni fasula mo bambi law bambe ki demen anfi alakira nu bena benga mununga abi ngolo shikuma abadi adiu na amso kolo shikumira kwanzona aka na fula ba do dine ndemen daf doni ba kuna o chama ba kuna wa kadi wa kako ayra kumbe ala kira e sharti fon vo usona bema uko na uyeni mbeka on dade ejmeyi ala kira mafuyi ko maslama bina yirwa no gara awde ka masakewi mina sibe ka bla awde ka kangoro suwi ni bidaw mani kira mo fode kira ko falakumul janna ko aljanna de bay deko suratul kahf ala lamani majmai faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada koni mami woni jigiba ka kini ala bi ñon kumbe o yoroj me ina ala bi ñon kumbe ya koni mami ndamba la kini ala bi ñon kumbe falyamal 'amalan salihan kwati kabaran mange ibaran mange to wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada ki kana foi fara ala kay kabaran mana wallahi don ba sebe ko alna foriye nimbaran be adama de garsike funi nimbaran ba to ala bi do fari ka soroka bi do ko o bui hakilla ka barake ala jeyini kama ko de daraja kabu taro baran ma do be fo masalan sadakati ka be balaw kumbe abininge ko hali o mimbe fode e kana ingani be ko e kiki take ala jeyini ni be ala de jeyini me nga baran ma sarayini ala yoro lahara ko o tigi de ka bara daraja korotali ya do ne be ga qur'an ayo de fiide aya warere majigi mingo fa alay mu go
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله أبي كوكولا دي عيسر الدنيا من سيق على مدومنا واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون بك سربنا ديما فوي تاجي عليكم ورفو كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة أي قيامة تطوير ما توجه وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا أنكم من لا فيها باكم يمي إلا متاع الغرور على كوكو فويته جيمي جيمي alakira bi vo jena bebo don hadisa kere mo nana nay alakira temeto sugula mo kele do ka sugu fa yaro jeni dan sugu yew jeni dan sugu de ma hadisa do yere bi dambe ka ta'ala kira sallallahu alaihi wasallam asana sabali wallahu ta'ala alam ko alakira ko yoro la juguma ko sugu non kada ka sugu de ko be ke sugu de ko no dagri may ni kam mo be ka sugu fa alakira nana ayni may voya mameo anana badini jout lo kurni taka korata ako jon min jan dirhamu kili we nyo nya dafle ko ba ko yara ko kira ba matin zangu ko alni ni nyana ma do mateni ve kada tulo injugo yaka rakira kuma la dunya wallahi la dunya ahwanu ala Allah min hada alaykum ako dien ka fien ala yo ka sagoni mbadeni shui fien yaka awyo alkira ka hadisa wore be akoni dien be suso kama bo ala fi kwa kafiru ku dali jisro kan ka ta zukrufu kala ban ta zukrufu sura kala ikata karuna ka qisa kala karuna bole aka masirila mo nye borafe ala yo kuma jabi chugodi amina na fo bo je ko je ko de Allahu akbar pa kuma ko masira ka do kun fi ngolo la de kuma ni ka je bi nye ka ta fe o ka ala ko be ka nye ka ta fe mo nye ko yi wa ba ala tin nge ma gwanza fi ko ni mi ge chugodi mana ala mi ameriki di trompu ma ka mara na tura ala tin nge ma gwanza an ga fama yau an ga soro an ga masake yau o be nun dabo jamana biduru ni fla farale yonga ka ita ki kelenga kundigi o ka soro i miliyar tigila mado an ga wari ndede wari grima dollar américain ga ka farani mbeka alkira de dilla ka fa sallallahu alaihi wasallam ako sabadi basira dugana angara mo kala iblisa mago sara kala ngote koy don defendo te koy don bo sahaba do defo ko alay israel wasara doni te koy don da te de ni shaytan sira da madila basira bin duga waswasa biji kabini ko bi dugoy kono abi dugoy kono fa laba ibi foro dugoy sigidna Usman ayo defo ako ma te fuy dugoy kono nyumando jugumando fo dondo ala ka dlo ki ba churi kana mo kay ni ote ni nabi mo ka silsila la jakana kan nabi mo ngene ma ke to fle ala jonma mun temena ni dien be son buka ma bayama ko to fle kana on bila mafle akira on de yana ko je ko on de ansa ko sura on de daraja korota kella wallahi don ba sebebe be ni fo ambe ni fo ka koro amba ina ala di fala kan sabata ala kan to afoldika to umaru ka shamita o jamana yi wajuli koro yede umaru bi do shami domina kuma min fo ana dona don ko mina ko jamana yi wajuli koro yi awange
alakira ka sahabo balu la tugumna alakira re balu la tugumna sallallahu alaihi wasallam kuma min alakira ka sahabo kumbani fursu masakau sanga ubani oromko ka masakau sanga alakira darsu min duma alakira sallallahu alaihi wasallam aye aba ubaidah bin al-jarrah alakira falid ma kulli ummatin amin wa amin hadhihi al-ummah abu ubaidah bin al-jarrah akodana babe mando bela korate ko towe janvandi wede beni kama mutu do mangutu minna kevezera ila alakira ka sahaba do mangutu ni maloya sebe koroke ay do mangutu ni tiefo ye ay do mangutu ni ko rawi doni ni fiku ni famia dowi ngani nchein akadana de sera kevela alakira ko akudana babe mando bela akoni mando ila dana ba abu be da tadude shehadu ala alakira ya chi sallallahu alaihi wasallam am yon deme de ko na ma yon deme ni kuma nu fitne bo yana ko karam go be akhiru zamanna oluti ba wele kana la harama blede bon na fora doni dalo be an wele kata jema artu ba an wele kata jema die de ba an wele kata jema jema sake ba an wele kata jema ni wajuli kala weru an wele kata jema akuma la harabi na yarama wa wira ka jende do ede novema ka dundala tede itabi chien ikana duloki farala chugo chugo itake kana duma todo de karamo de bi yongo ale de mo ya novema de mo de hina yona yere mbala ka fo chendo wa amgo chugo yala ni chendo i kofle novema ko lake karamo jol be tlongela na fulola na no fe mo mamu re gune do ala foi tugulu nga wo ko slabe hinedi hina no fe mo la sake ndema to koyde ni wajuldi na fe mba ko na to anga bo nate ala harala mamandi de anga siga na nga kuma abu ubaidah bin al-jarrah alakira ci kwa kata bahrain kauka jizya mine jizya benga bi anis kidamun jam to anga dina ka keletana che nga sama yele mamin zara alakira ni sigida do benuka ay ni che inde blaka to mine kana annana minge no nafulo yi ni nafulo ngun na bi class la mawdi ni nyonje nafulo bi class la mawdi nyonje nana minge fajri jigina ansaru nana joka nana sirada ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira yeminge amuyamuyana akonya don mba jigiya ka fo aw be ka me ko abu bidatan na menife ka bo bahrain ko kwanyo medre ko chendo dranyo anu besmana dre kira mi ala kira yela wa ala kira kuma wallahi malfaq akhsha alaykum akone kalina alala ni masra ko fanda ya bina au ka dinaci ni masra au ni fanda ya ولكن أخشى أن تبسط عليكم الدنيا كما بسطت على الذين من قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم akone tisra aw ni fanda nye koy mba doni ngoy abta here de ma dongo do ala be do faraka here ka nyodo akon ngambe sra mi de jebi na dayele liminge ay ka soro chaya ka here chaya ka mbendia chaya ikoma fere la manto do wiye ka ko aw nye tukumina akono kera abna na nyonda jenginin na be ba fo jien kono kera jien ba halaki kuma ayo mo halaki tukumina wallahi ala kirayni fo ahadisa ka kene don babe ba nabi ba fo ko ala kiramani fo sallallahu alaihi wasallam be de ko jien here jien here ka dambe de rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ala yarada angala dugo ke tula wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya in yoro jien ko la o tagashi ko nga ma ye lahara jien suwandi lahara kay halakira
ma ni ko ne bi diɲɛ di ɲini hali ni n bɛ n ka diinɛ don a kunkɔrɔ hali ni n bɛ n yɛrɛ don a kunkɔrɔ hali ni n bɛ n ka denbaya don a kunkɔrɔ a b'i halaki Firawuna kun b'a dɔn ko Musa ye kira ye wallahi Musa lamɔna fɛ a b'a dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan Firawuna ye diɲɛ de ta ka Musa ka kira bila Alakira magangaw kun b'a dɔn wallahi a fasolamɔgɔw b'a ka tiɲɛtigiya dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan u ye diɲɛ de sugandi Alakira kan u halakira Yahudu ye Alakira dɔn ka b'a mana الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم dɔn da ide la ni de dibi joni na yɔrɔ jan fɛ bal hal ni de ka shiga mɛ kɛnɛma ko nin ye ne ka burama ye a lajɛ ko yahudiw bɛ Alakira dɔn ahlul kitabi kitabu dungew al yahud wa nasara ko bɛ Alakira dɔn ko mu b'u denw dɔn cogo min na nka u ye diɲɛ de sugandi u y'u ka kuntigiya de sugandi u y'u ka bonya de sugandi Alakira ka cidenya kan فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى Debi joya an tɛmɛ n'an ka darisu ye kuranɛ ayaw de ye n'i ye nin faamu o y'o ye n'i ma nin faamu a ye taa seliwaatiw bila yen a ye taa fɛnw bila yen ne ko e ye diɲɛ yɔrɔ jumɛn yɛrɛ ye ko seliwaati tɛ se yen ni Mali tɛ diɲɛ yɔrɔ jumɛn ye ko Ala ko kɛnɛ ko seliwaati tɛ se yen ni mun ma ye an bɛ ji min an nun fɛ yan n bɛ n'o ɲɛf'i ye Alakira sallallahu alaihi wasallam a yɛrɛ balolen ka ɲɛnajɛ sigi a tɔgɔ la tɛ dɛ a yɛrɛ de balolen bɛ jama na u bɛ Ala ka kɛlɛ la u ni kafiriw bɛ ɲɔgɔn na muru b'u bolo Ala ko a y'a bila a ka segin i ye kuma faamu wa n ko Alakira yɛrɛ balolen sallallahu alaihi wa sallam ani kafiriw bɛ ɲɔgɔn na u bɛ Ala de nɔfɛ kɛlɛ la litakuna kalimatullah hiya al-ulya jihadu jumɛn ye jihadu ye ka tɛmɛ Alakira yɛrɛ bɛ min kuntigiya la kan seliwaati sera k'u to jihadu Alakira Ala ko a y'a bila a ka se jugu kɛn bɛ k'an lamini dɛ n'an ko Ala ko a ye jama tila hali a jama seliya Ala m'o bɔ a la a ko a ye jama tila dɔw ni muru ka dɔw kɔlɔsi olu ka seli n'olu tilala minnu selila olu ka dɔ ninnu kɔlɔsi a bɛ fɔ o de ma ko salatul khawf kuranɛ de don dɛ Alakira ka hadisa dɛ hadisa tɛ dɛ salatul khawf bɛ kuranɛ de kɔnɔ إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا n ye seli kɛ wajibi ye muminu de kan ka waatiw k'a la ko ni maa min ko i t'a dunge ye ne tɛ seli dunge ye a tɛ se ne fɛ yan o y'o ye nka yɔrɔ tɛ yen seli waati tɛ se yɔrɔ min na dɛ o tɛ yen dɛ yɔrɔ si daraja min yɛrɛ ka di kira ye dɛ n'i ko kira ko dɛ qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni min ka di kira ye ni kira kanu don dɛ min ka di kira ye dɛ ni seli waati sera seli Alakira yɛrɛ y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam ko baaraw la ɲuman kira ɲininkara ko baara jumɛn ka fisa siɲɛ dɔ la a ko ka seli k'a waati la o tuma a ye a ka Ala bato kɛ han catiribɔkanw mais a ka nin tilo don o kɔrɔ nin ye ne ka dalilu ye qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin ni maa min n'a ma bɛn i ma k'i karamɔgɔw de ka kuma don na n'i ka dalilu ye ne ni jumɛn bɛ na kɛlɛ bɛ na wa mais a tɛ ka Ala ko tɛ maa kelen da ye o k'a fɔ dɔrɔn nin tɛ kɛ nin tɛ kɛ nin ye nin ye an bɛ kotigi ka ko la an bɛ na o tɛ dalilu ye o dalilu de ye a sariya ka y'a fɔ ni maa minnu bɛ wajuli la ni seli waati sera u bɛ se k'a yakaru sariya ko a ni maa minnu bɛ nin ko in na ni seli waati sera a bɛ daga u k'a yakaru a bɛ komi n'a fɔ a dagara an ye ni sanji ko kɛ bɛ ka sigida nɔrɔkɔ an ka seli fila fara ɲɔgɔn kan an ka jamuw kɛ sariya de y'o fɔ o tuma nin kuma ninnu a bɛ ɲini sariya de la ni sariya t'a la n'an y'an sigi ka tɛgɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ye ten aa lahara ni ɲininkara seli waati la n'i dun y'i tugu ka seli min tɛmɛ ka bɔ a waati la a ye dɔnnibaw ɲininka o kiri la n'i y'i tugu ka seli min bɔ a waati la a waati sera e tɛ foyi la foyi m'i bali sunɔgɔ t'i la i tɛ fɛn wɛrɛ la k'a dabɔ a kama k'a waati tɛmɛ a ye taa dɔnnibaw ɲininka o kiri la o kumana an bi yan han an ma ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ dɛ
anda te ma koy amba ala ko kuma indi ñefol la ni nana ni kuma yi mi te sawaba e diina na awa sawaba te ni dallu mun yambo fo ni dallu bi bolo mi nga kena ndey ibi nanoy ko dama de do kele tede karamo be bela sa kanu ba be bela angana ko ngem ma ko ite ko nya ala ko de ambe de bi dallu ta qur'ana kon eta hal ni seli yere bo ala anga lafiya angana kere amango adama de law akada adama de be ngalay alay mi wosil bula cendo koy ak wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in ko selite ko no koy ko aka no junuma mamunun kolone do alay uduskuna farqula emali dine wara ufle fo ma jama do ya envers ni silbalende wallahi do ka chrétien sabu te fo silbalia ko do ya kala kala nana ma trop fo akwa ka mo do nda aka o mo fana fo ngana re kuma ma psiga fam ko akume bara la munu mbolo ulude ya islamé do ngati sil kaka chrétien sabu de borla islamé do ati sil chrétien nunde ko ma ko islamé muna iti sil kokma ni iti seli iti don dala sel to la de anda dimanche damay kokma ko atinye ite fo ila ko ndo fe ko ikata inge kanye wali ka don dala o kera mi sel termina yota e seli e jetem nege journée kono ba era ni ku hali te barala ni ki bina fere sunama ni sel fanan lazara ere chete atoy fajiri ni sel fanan chete don numbe ka suru nyona fajiri o ba soro sunag mambe wuli fajiri ko ngama we ala koy e ma fajiri de jamaka doga be fajiri de jamaka doga be wala kire o defo ko sel wati la gelema munafiqu ma ko fajiri ni safo konu ba don herem ba flala halnu be munuma kana ko munuma kana ni o bore ni sel fana sira ni nana sel fana sel lidari sigi ni kibe fere ka teda kuna ni kibe fere baro fe so ni ndoro bi wele kwa wa nade na kun la dara fira ni na ni tara ni kibe wula fe suna ke wal mani balon dangwa bi ja so ni fidri ay wanna ama ay adam ne ni nana fidri la ali ka alam ne gatu ya oni safo che o te foyi oni ne kembe kama doktoro eseli ka ko ma do ya fe ene ko seli re munge o mo bla cha ete bato ka chau daga dungu seli kele ndala bon mi voyo la tikani ngula ko ba te bande e ma ani samiruni num fle o te seli fe samiruni te seli fe shaytan te seli fe parce que shaytan mo go sara sujudu kele de kama sujudu kele ngebalia e ma la kira ko ti akoni sajdatu tilawa ke o min fini qur'ana kala ni sujudu ke ko shaytan bi kodu ma ngamba no foka ko adama de ya marula ka sujudu ke ko sujudu ke o kishira ko ale ya marula ale bana ale kuna ko yara sel te fe bitine de seli bunya de kama mandi shaytan abe fele bek raka barato wulati barato be furanje ka janka te mesel dika hiji e ishi kono shen kelinde sungalo e kalo kelen san kono ni sungalo temena abe kalo tan kelen ge sungalo wereti na kadiye na flashun foi ita ke fo sungalo were cherati nomne na folo fana jaga o e boko kelen san kono wa hali berete rubo lo shiri damatu ni ka na folo tlatan ka tlatan tla kelen dawla ko fana tlan nani ka kelen dawla o de jaga jon bi dese ko boni barka mabani tamaji nga amana nzira selima baba nana de kan wurula baba ema islamaya jose un voto shahadati ni bora edura ale de nana celi joli kona ale de to shahadati ni ale nyini na 24 heures kono chen duru adito ale bi duru de di afora musa e kira na to musa ko ta ikata nyini imando ndi sen ngoro de akone barisara ka ula jarabi aku imando ndi sen ngoro de al kira to ratani nga se ila fuka na fien ka feblu ka ke duru ala yo duru da ko wa duru do de nga saray mba nona nye do de bo ajetela nga asara ba nona ya seli biduru joko biduru tede seli wati biduru de kundo ala e binan ni duru de bo ala ka to duru o duru yera musa kungo kwa ka chango yi ala kira ko malo yera sa ta ka sigila mam akumba tota ni mando na ala ne ni ala kira na no mi na ngo ka mina ba olabi
bon an yɛrɛ nɔrɔ bɛ juguɲumanya ko min na sa o a fɔra ko seli de b'o dilan e ko i man kɛnɛ a fɔra i ko fura filɛ e ko fura tɛ foyi ɲɛ nin fura in tɛ foyi ɲɛ kɔni kɛnɛya ko b'e kɔnɔ koyi inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar ya ko labana ko wala dhikrullah akbar ako ala kusma yɛrɛ n b'a la o de ka bon n ko diɲɛ tɛ fɛn sa ala kira de ko ako la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayk mimma tala'at alayhi ash-shams ko nin kuma di naani fɔ ko kelen ka d'ale ka tɛmɛ dugukolo kɔkan fɛn bɛɛ kan a ko an bɛ arakan fila min seli yanni fajiri cɛ fajiri arakan fila farida in o tɛ dɛ an bɛ nafila fila min seli ka kɔn fajiri ɲɛ ala kira ko khayrun min ad-dunya wama fiha don dɔ dugujɛ ye ala kira minɛ k'a to taama sira fɛ a ko bilal ma a ko a y'i hakili to an na de k'an kɔnɔ an sɛgɛnnen don tile de y'u kunu koyi bilal fana suna la o wulila min kɛ ala kira ko a ko a ye labɛnw k'an ka seli nka an ka yan bila a ko yan tɛ yɔrɔ hɛrɛma ye bilen sɛtanɛ sera an na yan o y'u to de ka taa ɲɛfɛ o ko ala kira sallallahu alaihi wasallam dugujɛ y'a minɛ siɲɛ dɔ la a ye rakatul fajiri in seli u ko a ma olu ka jate la hali tɛna kɛ farida dama ye waati korona ka ban a ko hali ni kɛnɛ kun cira ka tɛmɛ nin kan n kun bɛ nafila fila in seli wa n b'a seli k'a cɛɲɛ e ka taa suratul muzammilu filɛ bani dugutilafɛ seli o tɛ farida ye dɛ o ye dugutilafɛ seli de dugutilafɛ seli sufɛ seli salatul layl ala jɔnɲuman tɛmɛ ninnu ka baara mɛ n'anw bɛ seli farida 5 in bɛ yɔrɔ ɲini anw na seli sufɛ kɔni n'a ye faridaw seli an na fɛn fara a kan nin kuma façon ninnu n'a jona mɔgɔ o mɔgɔ kunkolo la i b'a ye a ka seliko man bon a tigi ka seliko tɛ ten dɛ an b'an yɛrɛ malasa ni ɲumanya kɛ min ye hali ni adamaden yɛrɛ ye ɲumanya kɛ sa k'a kɛ innama yataqabbalu Allah min al-muttaqin ala bɛ ɲumanya min a ɲɛsiran ye jɔnw de bolo bon maa min ala ko nin kɛ e t'o kɛ e bɛ siran ala ɲɛ ala min ko an ka ɲumanya kɛ o ne ko o ala de m'a fɔ an ka seli wa munna an t'a bɛɛ bonya fɔ mɔgɔw ye munna dɔ bonya fɔtɔ an bɛ dɔ jaga ala ko ɲɛ tɛ fɔ ten dɛ ala ko n'i b'a ɲɛfɔ min fɔra min na i b'o fɔ o la nka dɔ fɔtɔ k'o kɛ ka dɔ bali ka fili a tɛ kɛ ten dɛ n'i y'a kɛ ten o ye yahudiyaw ka baara ye dɛ afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd n'a tila aw yɛrɛ bɛ kɛ ka mɔgɔw jalaki de k'u ye seli ta ka tɔw to yen e fana kɛtɔ ka tɔw ta ne ye seli bila mun b'i ni mɔgɔw cɛ min ɲinina o ye ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi as-silmi kaffa i b'a bɛɛ de kɛ n'o tɛ dɔn ye yahudiyaw ta ye afatu'minuna bi ba'd al-kitab wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawma al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adab ala ko ti tɔmɔtɔmɔ dɛ wa de b'anw fɛ yan ni dɔ bɛ ko ɲuman dɔ ɲɛfɔtɔ a b'o kɛ ka dɔ jaga kojugu dɔ fɔtɔ a b'o kɛ ka dɔ fiɲɛ i bɛna dɔ wɔsilen sɔrɔ batara ko dɔ la ni a ka fisa maakɔrɔ fɔ ye o a ma fisa sobo ye a ma fisa maafa wari ya ni ye mun mana mana kɛ a ka fisa nin ye de fɔre ya a bɛ lajɛli kɛ n'a bɛ daga n'a ti daga a ka fisa nin ye o t'a daga o a ka fisa nin ye o b'a daga i tɛ dɔ ɲɛ gannen sɔrɔ so journal kan n'i k'i bɛ kuma k'a ka fisa suyɛnni o k'a ka fisa maafa wari nka min ma maafa a ma so fana bon o ma fisa ya e ta tɛ fisaya koyi i bɛ sobo nɔfɛ n'e tun bɛ fisaman di nɔfɛ lakhtarta al-afdal fal-afdal min ka fisa bɛɛ ye e tun b'o de ta min ka fisa bɛɛ o ye k'a bɛɛ to yen wa ala kira ma musa la y'a don ala ka danw na dɛ a ko n'i y'a yamaru ni min a y'a seko k'a la ni ko ala ko a ka min don a y'a to yen o tuma an hakili to an yɛrɛ la dɛ akhiru zaman karamɔgɔ n'i m'i cogo dɔn i yɛrɛ ka kɛ kunfingekun ye i ka kumaw suma n'o tɛ u b'i birilen ɲɔni dɛ parce que karamɔgɔ b'a fɛ ka fɛn dɔ de wo datugu ye jumɛn ye a bɛ kɛ an ka kɛnɛ caman kan sisan a bɛ diinɛ ko la seli waati bɛ se maa si tɛ kuma karamɔgɔ min fɔlɔ kan ka kuma o tɛ kuma o tuma ni kunfin dɔ nana kuma a bɛna karamɔgɔya juru la karamɔgɔ fɛla ka bon dɛ
abina juro la aw ta je do makala ente abi daga ni mi daga o ndanye do bon de jil fil no ngonna ha parce que na be baro la ni selwati sera ni karamo ma kuma ni ma wara kuma na do karamo be maloya o mana maloyara abayre defanga loka ngata ni kuzira na ala nya afi chenfo chena wati kuma anda ndege mako ay to anga senfolo o de ayre matigi o de atugo yere ya da ayre ufo aka ko pa to to sili no blala o ya anta chene de na fora ni ika jago bana ka to to ika du ibolo wali ka to ika bitigi halli fenda kono ngai ma bo bitigi kono ngono folo ko ray ko alta here to ni mbeide ande ko islam be bebta ko ga to sili ani sel tara fe mbeble alhamdulillah misil di taga silo be here ko e ma do be to jamana ka bitle ni ngalla ku tiga sili olu be ni ngalla embe malla be ban selima do be to jamana ka bitle ni ngalla ku be bara damina seli de nyesro liye bare mai ka bara bla wali ka seli fara nyonga ka ke shufe why ay français karamo wo yini ngawlay nata na yan won yini ngamba fa ga silda okay on de uzuru ya ayde awde ba kula ay yon yini gay wana for ete fuila ayra ambe muna wallahi nawo seli fana bla afle jihadu tesina ala ko baras sebebe blala atotura ambe seldi taga seli mi ngamino fana dabla amena nyon nige ko nyuma kala de gata jamana nga ha mo be milliards flas saba mara u binake de un fle kongona u fle mi nogola u ka dugu fandande chama fla kerefe ayre ni munu e demsen ke o do bina wa duru nyina fa buje amena bato dabla ko nyumaya ala ka boda de kan koy amba ala bato insha Allah ami nyumaya fanake insha Allah be bato di ibi sili ibi shun ibi jagabo ibi hiji ibi jogonye ibi ladire muso flani nyonje ibi fandaun jigitu ibi tay abede to ko ala ka ya marukan andi do taka dobla de wala fiere min namba yini ni je ngono ya jeta lafiya so ekoyi la rahata fi dunya imam ahmad yo defo akoni ki ka lafiya koni zumata ka fo chena sa wonne lafiya ra ko eni se blala aljina kono dobla nyata ya lafiya bi sura ali ya ndumini duma wala se ga ndumini duma duida lafiya bala die damu shite lafiya be mina oda to aljina mangu to fle ko mi wati bana mbuluka ba eta aljina de lafiya de be parce qu'elle fait un taboutou là et bien tamattu mi gal dina kono ati amogote effort foi là nga ya ko do kadila nga ko gelawondo de damu mbala damu ka boyma o de batu bi sabala toro ka ento ko toro mad hali ni dumi ma sigile ma ka so ko afla kuna abasoro ni muso ma senge idemso sengana ni demso ma senge bara demso ko sengana woni ye kolobe nge halno asori ibila ma be biro kono sumala ye kolobe nge yani ka do biro kono mari wisigi fu kuna jena an fa ya adama mi wala o di fa adama ko ni bora jina kono bi sengada adama ko kurade de afo ko adama ni bora jina kono ni nana ya adama bi sengade adama ma senge asege na de odun nabi mai adama e nabi mai her jere ay kuma voya ko ngo hey al khairu alladhi laysa fihi sharr al janna wa sharru alladhi laysa fihi khair anna ete je ko na soginin wallahi ala adama de bim manjay ni ka ni manjara nasira ke dola manjay bi kima toroy ibi lakodon ni lakodon bi kima toroy ibi na folo ni na chara na sira ke dola bi kima toroy ibi fama ya ni na asira ke dola fama ya bi ke kasui jema saga obita boga yala ko mi ando bi yala tum nga kadu yew akada da made ka botoro ka fiem ne ka yala mati ko mati nye ga yewo ye do shorimbi kerela ko garde kor isiga hali teki yoyo
iyo do sori bi dala iyo ni do sori me mobli kono ko gardi gol o here aljina kono ma ti ma shagresi ma ti fuy ke masila ma ti ma korofo ma ti be maka ma ti ma tonyo ma ti ma hasidia ay to ngal aljina ni boy fuy tiya subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu nataru tige kata kele tige dai nataru tige kata kele tige na yo tabne